أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توبا مصر با أمبي بلا جلين فوق دوك بلا جلين أمبي الله سبحانه وتعالى دلي على كم بسابما هل سا أمبي هيجو بابلا والهندت مننا أني من داروك أمبي كما هيجو أركان الحج هيجو جوسيون ameka kuma odeka anya ira ka fo jose nani ndebe hijula wo jose nani ni kelento ila ika hiju chela ango feon fe beno dina kola ibta soro jose namba fama ko arrukunu wal wajibu wal ma wal al fardi abela jilele fenkelende fo hiju babu farda ani wajibu tekelenye farda ani wajibi utekelenye bo farda wa fodi mako arrukun jose ni yale to ndoro hiju chena me wajibi ni yale to hiju je chen alebe furake kuma mbeka kuma jose nani deka wo jose folo anko o yinna muntai o yinno e hiju yerenga ni asrile ya fam o e hiju yerenga ni asrile bo umra fana bete umra fana jose o umra nga ni asrile ango flana oye tawafu al-kaaba munmunoni no ye tawaful ifada tawaful qudumi tere oye wajibi tawaful qudumi ni nana maga ay wani hiju wati makoro ibina al-kaaba munmunu wa huma ko tawaful qudum o kote oye wajibi ay wa mu'minun be bofa wona fekata maga min ye wajibi oye tawaful ifada min be ke siliba yeredo ya famu aywa waye tawafu lifada wajibi hukuma tawafu beke chugumina al shart minhum bi ala an yulfu bita amana tamani harsa hiju josenye amana ta josen sabana ar-rukunu salisu hiju josen sabana as-sa'yu waye tamai baina safa ce wal marwa an marwace alako kuranala inna safa wal marwata min sha'airillah safani marwa ye dina batu yorodoye donc dina tamasien ndowdo ma safani marwa tama alakira ka sunna do ma wajibi do hiju kala kai ka tama ke baina safa wal marwa sab'ata ashwatin shiwulufla يبدأ أبي كماس أبي دمنة بالصفا سفالة ويختم أبي اللابة بالمروة مروة يرلا ما ويعد البدء أبي دمنة أبو جتي شوطا شنكلية والرجعة سجنفنا شوطا أبو جتي شنكلية وكما تالي شنكلية ريتور فنا شنكلية donc كافو aller retour شنكلية وتدا aller آدم تاي ireturu ya da matai kuma abe damne safala kata abe laba marwala kuma jokon nan be ka bela jilena ni ya damne safala kata marwa kele ni segina kana safa fla ni taram marwa saba ni segina kana nani fur taliye kelenye segniye sen kelenye o bela jilembe jokon nan soro na okma ni ya damne marwala kana safa uifui wote konte naam mito jete umay be boli mingem safa kata marwa iba damne dela ma ala ya damne mine fana ba damne ula inna safa wal marwa min sha'irillah naam wala yasihu akot tawafuti safan marwa tamate saha illa bi taqaddum tawafin fo tawafu de ka ke ka ko anyi ukma ka fo safan marwa tama alebe ke tawafu do kofe ya fam abe ke tawafu do kofe ibe tawafu nke doro ibe kila kata safan marwa tama ke français jankana do uni nyonje bo tawafu yi abe ke tawafu wajibi comme tawafu alqudumi walima tawafu ifada ni nana soro wati fere isiraka tawaful qudumi ke manikla lola ibe safan marwa tama ke ukofe
ni waati kurna ma saka tawaful qudumi ke kuma iba bla folon ibe safan marwa tamatu ni ye tawaful ifada ka waati meni be soroka safan marwa tamake tawaful qudumi wana lebe ke tawaful do kofe min ye wajibi tawaful nafilate ni mogo min yake tawaful nafila kofe bon abe saha me ibe segi aka parce que sharti te ka fa ka ke wajibi tawafu safan marwa tama asahan jadi lonin be tawafula me sharti te ka fo ka ke tawafu wajibi o kora jumenye ni ya safan marwa tama ke tawafu ko fe min ye wajibi comme tawaful qudumi wal tawaful ifada asahara wa signintika me ni ya tawaful ni ya sa'yu ke safan marwa tama ke nafila tawafu de ko fe comme fari fonne ka dori tawafu de ke o ko fe tara safan marwa tama ke ibe segi aka aywa me iye folo mi ga sahara de me nyine mi fe ka sigala ni ma sigala doro ibe juligo fendo be wita sura sahara me nyine mi fe ka sigaka ina fa anyo misali do fo seli babu yerla ita sura sahala me anyine mi fe ka sigala na ودلا كو ولا يشترط وتا شرطي أن يكون طواف من مكة كاكو سفان مروتا مني وكاك واجبا طواف واجبية كو تشرطي شرطي تي طواف سحنتيادي دلا ولا دونك شرطي تي مواجبي دو واجب ريكا سفان مروتا ما كاك طواف دو كوفي مني واجبي mais sharti te ka fo ni amake tawafu wajibi ko fe ika tawafu te saha ha donc sharti te ani wajibi te ulute kile wala sharti te ani wajibi te ulute fenkile ya fam man na fora ni fem mama sina sharti te absaka ke wajibi ukma na kera wajibi ya sahara me junubu bila ukma nyinne mi fe ka segaka ni ma segala fana donc akoni me saha na o misali be komi selif la jurube ela misali yala selifana ni lazara u jurube ela kunu selifana ani kunu lazara e molu flash seli o kuma ni be fe ko sara sisan wajibi do i ka selifana de preseli ka soro ka lazara seli o wajibi mais chartite ha donc ni ya misali quoi wajibi do be selifana de juru selifolo kasoro ka lazara seli mais sharti te ka fo ni iye selif lazara pereseli kasoro ka selifana seli ki ka seli chenelo ay ni ye lazara folo seli ka selifana kasoro ka selifana seli i ka selifla imbe sahara mais anyinne mbi fe i ka segi lazara inga ha donc yai donc sharti te mais wajibi do naam o koro na fora wajibi do ni ma ka ke chukula ye soso i ala soso me o teka sabu ye ka chen na donc shartin wajibi a kore ode kuma na fora ko tawafu abeke tawafu wajibi de kofe ibake tawafu de kofe minye wajibi kuma o ye safani marwa tama wajibi do me ni ma ke o kofe o korte ka fuka chen no na a kore ode ويستحب فيه شروط الصلاة وبسل الشرط كانوا سفان مروة تاملا سل الشرط نو سلجي كيلا إكا فينونغا سينيا أيوا إكا نكما ونا نغنو سل الشرط وكانندو سفان مروة تاما كونالا نيبي سفان مروة تاما كاسرو سلجي بلا وكانندو واجبته إكا فينونغا سينيا أكانندو wala so fenga na yi farko la haka o kannino ikana kuma o kannino ghayra al-istiqbali fo koron fe nyesili o te sharti ala ka fo kiki nyesi al-kaba fa fala ma o te sharti o kannino refanate wa parce que taka segi bala wal mukuzu ani franceli kannino ala safaka wal marwa ani marwa ni sera safa ibe français kay ni sera marwa fana yorla ibe français kay o fana kannendo kana sna ka tatoro kasig wa du'a ani du'a kannendo alayhi ma ufla sanfe
ni sera ka yɛlɛ fila sanfɛ i bɛ yɛlɛ ka dugawu kɛ ni ma se o la i bɛ jɔ kɛrɛfɛ ka dugawu kɛ wa laysa haddun min ko hakɛ tɛ fi dhalika o la i bɛ furancɛ min kɛ jɔlen hakɛ tɛ o la bon k'a fɔ i kan ka nin dugawu nin fana kɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ min mana nɔgɔya i ma i ka diɲɛ dugawu i ka lahara dugawu a ko wali yahzar safani marwa taamakɛla a k'i cogo dɔn mimma fɛn na yaf'aluhu ba'duhum ni mɔgɔ dɔw b'o kɛ minal jari kabini boli la mina safa ka bɔ safa ilal marwa ka tara marwa ma o man ka i k'i cogo dɔ la boli tɛ a la safani marwa taama boli tɛ a la boli bɛ min na o ye n'i bɛ ka tawafu kɛ o fana ye tawaful qudum an y'o fɔ ka tɛmɛ siɲɛ 3 fɔlɔ i bɛ juga juga kɛ o la a banna n'a bɔr'o la boli tɛ hiju fansi kana boli tɛ a la janko safani marwa taama boli tɛ o la o bɛɛ taama de wa innama yusri'u ar-rajulu cɛ bɛ senna teliya de duna al-mar'ati muso sen tɛ a la bayna al-milayni al-akhdarayn milayni akhdarayn fila ni ɲɔgɔn cɛ o de fɔra yɔrɔ dɔ bɛ yen o b'a fɔ ma ko al-milayni al-akhdarayn cɛ ni sera ye i bɛ sen i senna teliya mais boli tɛ dɛ mais i b'a ye dɔw bɛ boli i b'i senna teliya de o ye cɛ yɛrɛ fana ye muso sen tɛ a la bon milayni akhdarayn sisan hijukɛyɔrɔ la i t'a sɔrɔ o b'a yɔrɔ safani marwa taama n'aw sera yɔrɔ la i bɛ t'a sɔrɔ a yɔrɔ couleur bɛ kɛ vert o kɛlen don ka ampoule binkɛnɛlamaw k'a la comme milayni akhdarayn yɛrɛ kɔrɔ akhdarayn yɛrɛ kɔrɔ binkɛnɛlama 2 i y'a faamu o kuma o kɛlen don ka yɔrɔ ni sera yɔrɔ ma i bɛ t'a sɔrɔ lumière binkɛnɛlama bɛ yen ma hiju baara nɔgɔyara bi kosɛbɛ kosɛbɛ alhamdulillah saudiya gouvernement hiju baara nɔgɔyara kosɛbɛ ni mɔgɔ min bɛ jateminɛ kɛ walima ni kalannen don o kuma hiju baara nɔgɔyara kosɛbɛ sɛbɛnni bɛ guider tamasiyɛnw bɛ guider i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen dɔn n'i yɛrɛ ye ma milayni akhdarayn a yɔrɔ ampoule wa binkɛnɛlama don n'i sera a ma dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn ma n'i sera i b'i senna teliya cɛ de ko don muso fana tɛ a ko wala wurama la mais ni cɛ kun ye ka juganjuga kɛ juganjuga ye boli misɛnnin ka juganjuga fi jami' sa'ihi a ka safani marwa taama bɛɛ lajɛlen na ajza'ahu a b'a wasa mais wa qad asaa a ye juguman kɛ a ye fɛn kɔnnen kɛ safani marwa taama y'a bɛɛ kɛ boli ye i ye fɛn kɔnnen kɛ mais i ka safani marwa taama a bɛ saha wa kadha o cogo do law lam yarmul n'a ma juganjuga yɛrɛ fana bil kulliya a bɛɛ lajɛlen na ma an ko hari milayni akhdarayn min n'a sera yen n'a bɛ senna teliya a m'o kɛ a y'a bɛɛ kɛ a taama cogo la a ko a ka hiju a ka safani marwa taama a bɛ saha mais n'a y'a sɔrɔ degun bɛ mɔgɔ min na i man kɛnɛ i fari man di la walima i sen bɛ dimi e sen tɛ a la e bɛ taama i taama cogo la foyi t'i la ma nin bɛɛ lajɛlen ye kow de ye hiju ko bɛɛ lajɛlen ladegeliw de ni ala sɔnna ni walanda ninnu nɔgɔra an bɛna an da don o la fɛn o fɛn a ɲini bɛ hijukɛla fɛ i ka fɛn fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen i bɛ ka dɔ de ladege a bɛɛ lajɛlen i bɛ ka mɔgɔ ɲuman dɔ de ladege a kelen la ma ni ala sɔnna an bɛna tila ka o kɛ a dama walahanda k'o di lamɛnnikɛlaw ma insha Allah safani marwa taama in wa ayiwa sɛtanɛ bonyɔrɔ wa ayiwa a bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna i bɛ senna teliya min kɛ wa ni ala sɔnna a kɛkun ye min ye an bɛ ka mɔgɔ minnu ladege a kɛli la ayiwa ni ala sɔnna an bɛ a kɛ walahanda ye pour que nafa ka sɔrɔ a la a rukunu rabi'u hiju jɔsen 4 na o kuma nin kun ye 3nan ye safani marwa taama hiju jɔsen 4 na al-wuqufu o ye jɔli ye bi arafa kɛnɛ kan awa arafa kɛnɛ i ka jɔ yen nɔ sa'atan français awa har n'a kɛra minute 1 de sa'atan kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko sisan an ka laada la n'a fɔra sa'a o ye l'heure 1 ye mais laɲini t'o ye sa'a kɔni français mɔgɔ bɛ se ka basigi français ni min kɔnɔ har n'a kɛra 30 secondes har n'a kɛra 30 minutes min laylati nahari kan sɔgɔli su fɛ n'o ye seliba su ye o kuma seliba su i ka fɔra ni ka ta tile binni na ka taa bila fajiri kɛnɛ bɔli la komi ni bi ye arafa ye seliba kalo tile 9 ni bi tile binna seliba su ka ta tile binni na ka taa bila fajiri kɛnɛ bɔli la i ka français jɔ arafa har n'a kɛra minute 1 de ye o ye wajibi ye ni m'o kɛ dɔrɔn ka hiju tiɲɛna
bo ta soro arafa konna akafo wa yoro fereleno ni mom be kalando plaki ubala wa bidayatu arafa nihayatu arafa ube fleshu kala ni arafa damne ni ya bayro ma yala sa hiju kala do ganata jo fa wore fe minte ala naam wal wuqufu ani joli wal wuqufu joli arafa rakiban kito fendo sanfe afdal uri kay na ya soro mo mi aywa komi folo mo ko meta hijini bagawni aywa sisan goni o kagele na ni bagambe mo mi bolebe yele ika bagan sanfe araka keneka me o yul ka wati ke chugo sisan goni jama ka cha aywa oma ma yibe jo aywa na isena illa an yakuna bidabati uzrun kufuna sura lazura bi akabana kuma akabana asimba dimi wal malika baga misran akabana misran atsika do jamala kuma nodo ibika jolike ni bagante naam kuma ibika jolinke ikabagan sanfe me anko bi o chuko kagele o chuko kagele folo mo ko meta bagan de la me sans meta mobiliu ani aywa metro ani avion de la ma arafa kene reka ita soro bulma fenre doni watu de la kagele ma wati bena ke chugo isaka ga arafa joke chugo bena sai bakete na'am wal qiyam ako joli fana ka jo isena afdalu kafsa min al julusi katamasigilika ma be français minge arafa jola ibe français minge arafa jola iko ke i jole o kafsa katamasigili fana ka wala yajlisu akum ma tasigi illa li ta'bi fo senga ni senga na wati mene bisiki mai ka ke jole o de kai ni senga na jolla awa ibisiki na wal wuqufu ako joli naharan klefe ma al imami kafara al imaminka mo min be aw no fe kaw gide akero yisawa kera mo wore sawa ako almami me wote sharti ka jo almami no fe arafa kenala klefe almamiyate ala sharti almami be aw no fe almami taw ko pasigi kirid lolente almamina ako wal wuqufu joli naharan klefe arafa kenaka ma al imami kafara nyemgo ka wajibun way wajibi way wajibi okuma oye seliba arafa do kata zawali la katable klibinina ka français do jo way wajibi shufala ta de josen kata fajiri kena bolila katabla ato kata klibinina seliba shu klibinina katabla fajiri kena chilila ika français do jo la way josen ni mo ke tora chena akorda ka foki ka beke la hari mana heure kele nyona ke hari mana 30 minutes hari minute kele nyona mano ke abana bo klefla o tay wajibi arafa do kata zawali katabla klibinina ka français do ke no o wajibi yujibaru alebe furake bidami ni juliye idha tarakahu na yotoi okmango wajibi ni farda be kele ni fo hiju la ina fo misali la yano joli arafa kene ka shufe seliba shu ka français do ke o josen o farda me kleflata o wajibi okuma ni ye josen to ndoro ika hiju chena me ni ye wajibi to ika hiju me chen me ibe hadiyabo donc ibe hadiyabo na ma ala kambe sabama mani nani ninde ku hiju josen ye ni ala sona wala nan tan abena kuma ko umra fanaka na okuma ni nani ninde ye hiju josen ni ye kelen to yala doro ika hiju chena ni wo hiju yera ngani asirle bara bebe damne ngani de la namba fuma kon namunta flana tawafu ka alkaba munumunu tawafu li fada nani na sabana uyi safan marwata mai nani na uyi arafa joy ni nani de hiju josen fion fe be hiju barla ni nani tay imma kake wajibiye wal ma kake sunna wal ma mustahabu alaka afa mu ci madina rabbela jidema
الركن الثالث قلنا من سكندي السعي يمكن ترنينا بين الصفا والمروة الصفا والمروة نعه 7 أشواط تنيرو يبدأ أجبني بالصفات الصفاي ويختم واتمني بالمروة مروة ويعود البدء أو جبن جاتني شوطا تباني والرجعة أو ساقين غانا جاتني شوطا إدران دايا ولا يصح سفر مروان ترنين تسهنا إلا بتقدم طواف ما غانتات الطواف كان داي فوق الطواف يويا نياكاني ولا يشترط من تا أسهن تاون شرطني أن يكون طواف كينيا واجبا طواف واجبيا سفر مروان ترنك سهن تاو انت جنجنين نانتي طواف كينيا واجبيا نعم أن قبل يا طواف واجبيا هلي ما غانا يا طواف تنهل هي ما كدي واجبيا سفر مروان تام ترندي أو السحنة حرجنا كان قبلا سقايا نعم ويستحب شروط الصلاة يوسلن شرطن قانون فيه سفر مروان ترنين غير الاستقبال ما كان تكيم بقى جنگوي كين وني كم دي شرط ياري والمكث أروچه كين قانون دني على صفا كما أنا وچيnya صفا كما والمروة المروة كما كين قانون دني والدعاء أردعاء قانون دني عليهما إهل كما سفر مروة وليس حد مياتي قيمبانتا في ذلك كندي أنغو وچه بيننا نو قيمبانتا كينغا والمانغو دوغو بيننا دران دوغو كنده وليحذر من السفر مروان ترانا أنيدو موت مما هنا يفعله بعضهم سرين يقولون كينيانا من الجري جلي ورينا من الصفا بكا صفا إلى المروة كتا مروة مغور ورين تاري وإنما يسرع الرجل أنما يقولون قنوي تارو تونو دون المرأة يعرين به يعرين تقنتاري بين الميلين ميلان بالرمين الأخضرين كم في القلاون تغني ميلان أخضرين حق يواني وأنا كينو أنا تانتوني إن ينتون التقمنجول إساسا أرنقون قريني أو قري يقلن عناتون ولو رمالا يوان أنا جوانا في جميع سعيه إسافار مروان ترنين سوكو منتني أجزاءه أواوسنا وقد أساء ما رهي برينيا كيوم راه مكروهنيا وكذلك كم واني لو يرمل أغما جوغا يمقى بالكلية سوكو مانتني هنداي أيوا أسفر مروان ترندين سها ميارا مكروه دبري الركن الرابع قلنا من نغتندي هي جندا الوقوف وكان السكينة بعرفة قريني ساعة وجه من ليلة النهار جلي بران يمرونga كان نستل قرن يمرونga ناوتو كيان كننga كتا فجر بكي والوقوف السكي راكبا أسجند أفضل كيني نمبسو دون راكبا الستانة بمعنى عرفة سكينة هو يقول كما أيوة كن نمبسو دين أنت نسكي أنتانا أنا نيان دابان كما كن نمبسو دين أنت نيا أيوة أنتانا إلا أن يكون بدابة أزر منتي لازورا كنا دابان أدي والقيام السكي أن كان السكي تانا أفضل كن نمبسو من الجلوس دين أنتانا أنغا وچينه بينا عرفة سكينغا ولا يجلس أن تتاغنو إلا لتعبير ما كانت تنبي ساورا أنا تنبي بيري باو تاغنو لتومين بولي تومين أنا بوا جلي قرنا سكي ندواونيا نلارون قسكت الله والوقوف عرفة سكين نهارا كيني مع الإمام نانكهو المامنا واجب كن واجبيا من نانيرو المامي كم دي شرط المامي كم دي شرط ياري المامي نو المامي هو عرفة سكي كن واجبنا كيني غني يجبر هم بغنا تقنو يوا جارنا بالدم تهوري هم بغنا تقنو أو هدي أبغاني إذا تركوا أنا تقنو يعني أرنا فموسرين نور عسوك ومن دعنا نور عديمة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.